Mbak. Kamu fẹ́ ka kuma fɛ. Sigi ka kuma kɛ. Dɔw kan. Bon, n ka baara ko de don. Bon, a man di ne ye. Kɛnɛ ma ɲi ni sɛgɛn in na. Nka bon, e yɛrɛ bɛ jamana in baara ko don. Baara tɛ sɔrɔ. Don o don n bɛ bɔ ka taa yala ka baara ɲini yan. A tɛ sɔrɔ. Hali kunu n taara lavasi dɔ la ko n bɛ taa mobili ko pour que n ka wari sɔrɔ ka se ka na n'a ye du kɔnɔ. A ma se ka sɔrɔ. Ni bɛ e de don lépp yow ni ma fi ka taa namasa feere i banna ko i t'a Bois namasa feere n'a fɔra ko ne kamalen kɔrɔ ka namasa tasa n dan kun Bois ko ka yala k'o feere e yɛrɛ kɔni b'a dɔn o kɔni cɛ man ɲi. n'a fɔra namasa feere i b'a miiri ko ka taa tasa don i bolo la ka taa yala ale tɛ koyi du lɔɔlu kayi du lɔɔlu dɛ namasa feere la caman dɔ bɛ sira la namasa caman bɛ sira la rond-point ninnu e ma namasa feere ninnu ya tabali bi yan bi baara kɛ bi wari sɔrɔ sira ninnu na e ma tabali ninnu yan mun na i tɛ se k'o nɔnɔ kɛ wa n'a fɔra i ka taa namasa feere i b'a miiri ko yala don yala tɛ koyi yala tɛ koyi yow ci boppam yaa yambare sa yëfu yambare yi bu ma ci dugal. Bois ne kun t'a dɔn k'o don n'o kɔni don n bɛ se k'o kɛ. I tɛ ka fugariya in t'a la dɛ ni wo de don n b'a ɲini ka d'i ma waaye ne tɛ ka fugariya yëfu yambare yi bëgguma ko. Awɔ Bois n y'a mɛn n bɛ na fɔlɔ. ñàkk fay liggéey yoo xam liggéey bu ñu leen defloo ngeen lànk ko rek foog ne yëfu jigéen la liggéey la nit da ngay am jom am fulla kim waaye lépp sa yaay i baadu ni béy baadu da bɛ se ka de dilaw John Kisubane do Dauda Abwa ni day ni de Mba ina be comme ina faria o ni day fay munu ne fa woro bo ina no fe comme ka woro bo ina no fe ni boya de sigi gogo Dauda Abwa ni Abwa di mo ko xana na wure ko man waayuma Bois jɔn de don cɛ yan. Bois ni kunkolo ma ɲi koyi cɛ kunkolo ma ɲi dɛ Bois. ayiwa
daal bu jugee ci ndigal ci man waa ñun nee nga ñu problème mu àdduna kii wëlbati naan jàmbar mii naan day indi Ah bon, il va radio là. Ah ouais, il va radio là, mais tu as une tante qui a voulu tout le temps. C'est bien. Nere, am te wali la tirme sere ban bulo kile flena. Tan fu itan bulo, ri kama nini yeti kan no. Eh, ya kol ko yere. Abike to godi. Eh, Dauda be. Ko di bashita. Bash fu itala. Adani mi sokona na ni boare ko mi nyona sokona. Eh, ata ko no ha Dauda bulo. Neto, ani bare mi nyona babu ga perempera kuna kaka tabara mi. Ok, pas de problème. D'ailleurs, il est dans un tel représentant là. Ani ndo je les meilleurs à Bora français des gars. José. Oui. Elle c'est mon amie Ina. Elle est étudiante. Ina. Ça va? Ça va. Comment tu vas? Oui, ça tu va. fais quelle étude? Droit. Droit, non, c'est bon, j'aime ça. Ah, très bien. Non, droit, c'est bon, c'est bon. C'est bon. Comment va la France? Ça va très bien. Ah, ok. Il paraît que Nana Bensane. C'est quoi, Néné? Franc. Oui, il y a trop de francs en France. Il y a trop de francs. Ah, ok. Mana te bamananga meri. Aïe, donc les nato mere. Le français il faut. Il doit y dégola. Ah, kalamasolu yoro ma fola. Il dégola ni ofia mena ngi dege français fola re. Nanga kalamasolu yoro man. Oh, ni côté. Faut pas te. Ala hera kan. Eh, o hera ma ro ko be misisa. Mina kele fi te tien foin. Kamu chefi. E ma fike te rigari. Eh, da ko mi te rigari flen. Ne kon gole ga mo ro. Aïe. Ni nga mo kote ni. Ni te rigari. Ne shuiru ga ko ala. Ina wajugu etala. Ne te kumie fo egi sigidi kan ko nu ya. Daoule ska mo rete ta. Kele. Ala ma baro bere. Clé ka boye te clé la ni te clé supporter. Parce que nous faut de les mener ma ya de là on vous fait ya clé ka cha ko du am ta so apte il appelle là. Pourquoi ça ni en atoya. José, on peut partir maintenant. Eh, dis Daouda willa. Il va faire qu'on est boire. Ok, nyame. Problem foi tala manya fanya ne. Ite dobo dodo kuina. Dodo ko la tuko. Ite dodo ko jugutu al dodo to jugutu sega. O te sa ko daga de Daouda sa. Ore la manya ngal kita. Akame wala. Okay, kame ta ngi. Akame do. Il fait chaud ici. Hein? Mais obligatoire, il fait chaud. Là-bas, là, il y a trop de francs. C'est la raison pour laquelle. C'est pas la même chose qu'ici, tu vois. Je vais te poser une question. Quelle? Est-ce que ta copine, là, elle est déjà mariée? Ouais, toi, je te vois arriver. On dirait que tu es intéressé par ma copine. Oui, je suis intéressé. Je vais t'avertir. Son papa, il est très chouin. Non, t'inquiète. Je vais gérer ça. Je suis intéressé. Si c'est de sérieux quand même, je vais essayer de la parler. Ok, pas de problème. Et je te reviens. Ok, mais il y a mais dedans. Non, faut laisser, je vais gérer. Si tout tourne mal, ça revient sur moi. Je veux pas de problème. Non, faut laisser, je vais gérer ça. T'inquiète. Ok, pas de Toi-même, tu me connais, non? Si. Tu me connais? Si.